Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme bismillah wa bihi nasta'inu والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمجك على تنوك على بركة أم بسالي دنفو لسون هرمك نوي على كراي أنا سمغو ani Muhammadu yutu nyonya fukata jodon se alaka nen aw bela jelen fara o jama kulu sanu mainka bi wajulu kene kono ambe kalaba herema kono jamiatul ansardin ka komite ba mimbe no u fara la nyogon kan ka kene basigi ka be alakira demuso no e Fatimatu Zahra sayyidatu nisa'il alamin o ka bangini anniversaire min deba jalabe amba bolo no e madame Haidra tanti Fatmata Traoré abara bela jelen kira ka be marsi kaloma samba fla anitani kononto mogo bora fan bela jelen fe ku kunda kenenka wala sa fasamantiya min be Zahra ka kula ani Zahra ka nyina maya kira chugumina wala sa ka se ka famia sorowla akene konnana dantigali ka munun kera yani ankara mogo ka kuma damne anga je ka nyima dawfe ambe ala fo kosobe miye andeme ka bit le heradi ama aka bisuna heradi ambe kenkelema ambe an fawfo bisuna mini sona ko ka yorobla kana ni keneka ko anga forube u be kenkele ko ala ko be kenkele deme ambe ambamuso fu ko ala ko be kenkele deme ani chewni demisanu be kenkele ko ala ka be kenkele deme an fle kenemi kan bisuna Nusodia Kenedo ka noro ani buyanda fa ala toka ne oboraye ambe karambogo fo ani akademia bela klenkele ko ala ko be klenkele deme obi baramina amanogo manyini chorbaw fe ay ala dele anga karambogo jamana ay ala dele anga jamana ye jamana ko amanogo ko ala ka herake nga jamana ala ka ante back ingle deme ko ka christian back ingle ka furu fo a back ingle be suina ambele kele ambe jamana de kele ambe ala de kele no obora christian ko aniche aiche ani aka bunyana alaka ambe kenkele be alaka kanyado ambe kenkele che ande fly ambe aladin alaye keleye arate fly anga furube ambe kenkele yam ko alaka ambe kenkele deme bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallim amin na baga befo mama se ya rasini kene ka amin befo ni fem mun na tasra ala kuno ko kita tasra amanga chrétien nyamo fo amanga dina nyamo fo amanga président fo no yo jaba dunya amanga président fo no madame Diallo Auzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Amanga nabaga bela jenefo. Fenfe ya sembo akono koro kananga kene kanga imbolo kene bae. Amen nabaga bela jenefo. Femmu na tosoro o kanu usegin tosoro. Ya Rabbi amen kene nyanamaya bagaw fo. Kanga ko labena fo.
ka tila k'an ka président fo ka tila k'an ka présidente yɛrɛ fo n'an y'o olu folen kɔfɛ an bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigibaga fo sabula n'i ko k'i ɲɔgɔn donibatala tɛ a ka sɔrɔ ɲumabaga ɲuman bi i la donc an b'an balimamuso fo n'o de ye Seyda Fatuma Mariam Sidibe an b'a fo yan'ale ka foli cɛ an b'a cɛ fo parce que n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn diinɛ dɛmɛla tɛ o ka sɔrɔ i cɛ de jɛnna n'a ye n'i ko i ɲɔgɔn nafolobatigi tɛ o ka sɔrɔ i furukɛ de jɛnna n'a ye sabula ale de jɛnna ka sira d'a ma a ka taa wari ɲini ka na mara k'a kɛ ka silamɛya baara kɛ n'a ye donc an b'a furukɛ ɲuman fo a ka hakilina ɲuman na a n'a ka dɛmɛ ɲuman a n'a ka ladilikan ɲuman n'o de ye Burama Sidibe Kalabankoro hɛrɛma kɔnɔ an b'a fɔ a ye Ala k'an n'a sara Ala k'an n'a sara n'o bɔra ye ka furumuso ɲuman yɛrɛ fo nin kɛnɛ sigili la nin ye nin kɛnɛ sigili san 7 de ye a bɛ nin kɛnɛ ɲɛnamaya kɛnɛ ni sigili daminɛli wari tɛ tɛmɛ 400 kan nka bi n'an ye wari ni jate bɔ ne yɛrɛ siranna ka wari jate bɔ bi a fɛ tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ Ala k'an n'a sara sabula ale ko k'ale jɛnna yan wari kɔ k'ale b'a di Ala ma ka kira n'a somɔgɔw valeur yira walasa ale yɛrɛ fɛnɛ ka kɛ fɛn lahara ka pour que ale ye dɔ sɔrɔ kira kanu na ko sabula an karamɔgɔ ko n'i nana diɲɛ kɔnɔ i kana kɛ bɔfu safu ye ko donc k'ale b'an karamɔgɔ ladege ne bɛ bɔ kuma la k'an karamɔgɔ fo n'o de ye Seydi Sherifu Sumani Madani Hayidara ye sabula ale de kɛra nin kɛnɛ sababu de ye an ye nin kɛnɛ de ladege ale fɛ yen a don ne n'ale fila misiri kɔnɔ an ye nin kɛnɛ de ladege yen nɔ a fɛnɛ ko ni Ala sɔnna ma n'ale nana ale fɛnɛ b'a kɛrɛnkɛrɛn a yɛrɛ ye donc a ye kɛnɛ nin a y'a kɛ a y'a waleya an b'a fɔ a ye a y'a waleya o ɲana a diyara an ye yarabi wari ni nafolo a bɔra yɔrɔ o yɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana ka wari ban Ala kana ka wari ban a jɛna diɲɛ so kɔ cogo min na Ala ka lahara so Ala k'a nɔgɔya ye Ala ko k'a ka Alaya bonya kosɔn kira bonya kosɔn salala Muhamadu. O tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Alassane Sangare ale de ye kɛnɛ ɲɛnamaya ni foli ni wale ɲuman dɔ in ka ɲɛsin Kalabankura hɛrɛma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen ma ani duwawu don ka taa yen sigida la ma bɛɛ lajɛlen ma ani Zaharawu ka ɲɛnamaya fasamantiya minnu b'a kɔnɔ a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma ka taa kuncɛ ni bai a layidu 6 o walawalali ye a kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ Alassane Sangare ye laseli min kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Bismillahi wa kafa wa salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amir al-anbiya wa imam al-mursalin سيدنا ونبينا ومولانا وشفيعنا وطب قلوبنا وسر وجودنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين وصحابته الغر الميامين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين أما بعد أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بداية نحيي إخوة الحضور بتحية الإسلام وتحية الأخوة والمودة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام وبركاته. سماري أسلام وشينا زيلا خيرنا يا ربي على كامل خيرنا. آمين يا ربي. أمباينا على فعل كان سقور دعما. آمين. على كان جينيا على كان الله هاي. آمين. نكنا بيزيلي فلا أمباينا على فعل ربي على كنا تيجي بونيا كوسو. آمين. همي بي مو مالا نكنا بناكولا. أيوة. سرقولا. كنا يقولا. أيوة. دين كولا. كتاب لا كورولا. أيوة. على كابلا جلنا. آمين يا رب. على كوكاية بجاه نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الله أكبر بشينا. أمبى سانكلو سبانا. سكتولا. أكلتا عن الدورولا. سان 2019. سكتولا. ni ala ka jeng o bishina amma nyama koro qur'ani la sigatola here makono odo insha Allah ayo ala ka here o teliya jona amin ya rabbi ala kana me ka kono amin ya rabbi
ala ka nana ye joona آمين fatimatu zahra alayha salam اللي ala ka ko kama آمين ala ko kanya ala kira bonya kosɔn salli ala rasulillah خلاص asilamɛw bishina أيوة an bi kɛnɛ zigibaw fo وكم k'u wale ɲuman dɔn سقفوتو k'u ko ɲuman dɔn mɔgɔ bi fo yɛrɛɲɛ baara kɛcogo ɲuman na سقفوتو ولبلد burama sidibe a ka foli bɛ kɛnɛ ka su na أيوة alhamdulillahi rabbil alamin ni maa barikamaw ye ko daminɛ ala bɛ barika don a la واللي سقفوتو ولبلد nka n'i ye ko daminɛ ni barika k'i la Ayiwa. hali ni ko in ye ko barikama ye a bɛ naga sigi سقفوتو o tuma burama an b'a fo sidibe أيوة سقفوتو o mana tɛmɛ ka bɔ yen an b'a furumuso fo هاي fatumata sidibe an b'a fo سقفوتو ka dugawu k'a ye nin kɛnɛ kan ani ka dugawu ɲini a fɛ أيوة ka d'a kan mɔgɔw bɛ kalaw dɔrɔn ɲɔgɔn fɛ واللي سقفوتو fatima an b'a dɔn mɔgɔ dɔw ye kala kɛ ka mali kala kɛ k'a ban أيوة ka bɔ yan ka taa arabu jamanaw la k'o kala kɛ k'a ban سقفوتو ka docteuriyaw sɔrɔ nka ala m'a yira olu la fiyewu أيوة o hakili k'a ye ko kɛnɛ kan ka sigi alakira denw tɔgɔ la ko kɛnɛ kan ka sigi fatimatu zahra tɔgɔ la هل سقفوتو o tuma أيوة ni ala sɔnna k'a yira e la ko nin kɛnɛ in de kan ka sigi أيوة o b'a yira kama dɔ bɛ ni ala cɛ واللي سقفوتو o b'a yira ko dɔ bɛ e ni ala cɛ سقفوتو ko tɛ maa o maa ni ala cɛ أيوة ala tɛ sɔn fiyewu i k'ale kanubaw kanu wa ala yɛrɛ tɛ maa o maa fɛ ala bɛ min fɛ ala tɛ sɔn i k'o kanu ka d'a kan ala kira ba ko almar'u ma'a man ahabba هل سقفوتو ولبلد o ye kira ɲininka dɔ de ye kira ɲininka أيوة ko e yɛrɛ bɛ ka lahara ko min fɔ ko waati jumɛn kira ko a ma yanni e k'o ɲininkali kɛ e ye mun labɛn ka bila lahara ɲɛ i ye mun ni mun kɛ a ko kira ma a ko ne kɔni ma seli caman labɛn a kama أيوة sun caman yɛrɛ tɛ n bolo ko n jigi b'o kan a kama a ko mɛ n ye min labɛn a kama أيوة n b'e fɛ ɔ n'o b'a bɔ sa n b'e de lamɛn n'o t'a bɔ yɛrɛ n b'e lamɛn kira ko a ma ko almar'u ma'a man ahabba a ko n balimakɛ n'i ye maa min kanu lahara k'i n'o don سقفوتو n'i ye min kanu lahara أيوة i n'o don ولبلد ala asilamɛw ala k'a to an ka maabaw آمين يا رب o tuma n'ala ko a bɛ fatimatu zahra البتول سقفوتو النقية الطاهرة سلم التي تربت في حقل الإسلام هل وسقيت بماء الوحي الله مين لمونا سلامية فروكم الله أكبر واللي مين لمونا سلامية دوكونا وهيو كلا كمين بغد دوكي الله أكبر abangina chela Ayiwa. ka mwa chela ka shimi a chela ka munuma chela Ayiwa. ka kuma dege a chela ka bolo a chela ka fatu a chela الله أكبر سمري الزهراء ولبلد البتول هل كما قلت ها سقفوتو akuma ni ala ye sɔnna ma ko e k'o kanu أيوة kira ko lahara ni ye min kanu k'i n'o don سقفوتو asilamu ni maa min ni fatima kɔni wulila lahara e de bi maa tɔw surunna واللي سقفوتو سمري ولبلد ne mɔgɔ min ni zahara wulila lahara أيوة wallahi e de bi mɔgɔ tɔw surunna الله أكبر سقفوتو o la أيوة fatumata siribe an b'i fo nin kɛnɛ in sigili la أيوة دكتور i k'a dɔn alakira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko man la yashkuru nasa
la yashkuru Allah wuli bal ni ma masika adama de doka nyuma barkada ko hale kisika ala ya barkada wa ala ya tuwala hadithul qudsi la ako abdi lam tashkurni illa lam tashkur man ajraytu ni'mati laka ala yadayhi hal ala ni fo ala kirai ako kira ma fonga jongi aywa kira nema sababu yi mogomi ngera ik mogomi kan nema sababu yi ka bo mogo wala ka sima mogomi kira ikar nema sababu yi ka sima ni pana okuna kibene ala barkada itene ala so siga fetu nya temami vekana fiko de barkada wuli bal okma ne kena no sigli ala barka dalido ala folido kadaka aye muso bami di ama no yi Fatima Zahra hal al-Batul wallahi min kenai aywa ni kiba fo chukuchu bonya sraka ibi do de fo do bitakita ni ya barka zi peke nei bi ko ngani kenai bonya fo ami pike ka fo ka shininge ka fo ka nyinange ka fo ka sawreke ka fo o be fitini de hala nga ami mi fo dron aywa ko akera ala nyana Fatma ta babo akera ala nyana o babo e matrike ni koko ke nanyana no shi Usman madan aidara ni koko ke nanyana aba fo mbalma ke mbalamsu akera ala nyana o babo wallahi siga fotu wuli bal alati beka mneni kene sigili nga ma kana lillahi dama wa ma kana li ghayri llahi fasala wa anqata ni min kera ala kam o bidumi wallahi nga ni min kera fewre kama min te alay aywa isiga ka do kira kwa bibi hal siga to okma amma bar mam sofo ka ko nyimando ka nyina ala fe aywa ala ka ke Fatima Zahra bonya koso min me eni au hamina sisa ede boto min bi hamina sisa ede boto ni kama be Fatima ni ala ce amba dile ala fo ya rabbi ala ka ke Fatima Zahra bonya koso ala ko nogoya aniyi amin ya rabbi ala so ala ka ke Fatima Zahra bonya koso ala ko nogoya aniyi amin ya rabbi ala ka ke Zahra bonya koso ala ko nogoya aniyi amin ya rabbi ala so aslamo no boray yana nga do wajilu kono aywa amandra mofu sigatul haydara wuli bal lakak shamsun nahari badrul layali nuru sulami fasih haydara bal sigatul haydara wuli بليغ الكلام نبراس الزمان سعد الأوان haydara أمي بدر التجافو والله حقك أمي فريد أثره ووحيد الدهر أمبا فنكنك دمو نيكم يسيقو والله إباد سدير إباد على مساينا دوكني فرالا دانا يكا هل سيقفت نيكم يسيقو دمو إبي مسايا سيقي على ما سيقفت والله على مساينا إن تنصروا الله ينصركم والله نايدرا فلت دونغودو نالا ميكي حاسبي بي داكوران الله هل سيغفوت ala ko niine ala deme niin deme ngabbarana aywa wallahi mbite nala kale ngay nayin deme mba deme سيغفوت لبل ala deme nte dawra ya ka dina deme ni wallahi ala yitike deme سيغفوت كده Fatima Zahra aywa anda le ko fa ka do amba fo de anga baraji so سيغفوت لبل nyonda adona والله كده Zahra dona سيغفوت amel jiri suma mina bi aywa ale de ka jiri turle سيغفوت لبل Cheikh Ousmane Madana Aidara mom so tewa والله ودو سيغفوت ودو mo almami num bora le dilatama سيغفوت kire minu njati ka folla hara ايوه nu ni nyedara nyonga nu ko ala ايوه karsa mako toyi ala so Imam Ali bola Imam Hassan bola Imam Hussein bola
Imam Ali Zain al-Abidin bola Muhammad al-Bakri bola Ja'far Sadiq bola Musa al-Kazimi bola Ali Yirda bola Ali al-Hadi bola فكنا بلبي السيد الشريف عثمان مدن أيدرا مين غير فيها ما كوبي ترافق أيوة مكة كاتا هيدرا لا فوق تابلا على كرلا أبورنا أبدي سيبني بامبلو كاتا يلا فوق تابلا على كرلا فوق تابلا سيدنا ليلا فوق تاب نوترو على كربلا صلى الله عليه وآله وسلم أبورا كمينا كتا تيمو كرلا كدو بولندو أسيزلي بامبلو هل سكتو أسلامو depuis ko indamna na domi fobbi kuma kile ko ala ka cende wallahi udu siga futu ani ka kebu ala cende me sakuli wallahi okera gara gut aslama ala kana nge hasidi ala kana hasidi bo amin sangare nanda onan ko ino fe modu bitlana ambi sir kefu siga futu dia ko bekera sa wallahi edra kui abekata siga futu أسلموا سيدنا لله در الحسن مع عبد الله بدع بصاحبه فقتله هل سكتوا سيدنا لكو أكو حاسدية أكو نيونا لا دريتي كن يمغو كمرا غونغوي سيدنا لي أكو حاسدية نيونا لا دريتي وما تو أكاتمتي أيوة أكو علي مكو أكما قروي جمعي أيوة hasidiya o se ka kɛ ladiri cogo di jogo boy ali kuma akwai mai na bi fagali kɛ a bi fɔlɔ ka hasidi yɛrɛ de fa fɔlɔ na bi fagali kɛ a bi fɔlɔ ka hasidi de fa i bi ka min juguya ala yɛrɛ t'i dɔn nka dusukasi bi ɲini k'e fa doni b'i kunna a ka giri etazi ye ma ɲɛdi la jango k'i jigi ambe ala dile ay daray siga fotu ala ka kam ala ka hamna ko ndum amin ya rab aslamu ambe ala dili siga to jamanay ala ka here kay amin ya rab jamanay tirke ba natani here mi ala ko kay amin ala ko kay ala kra bunya ko so salli ala rasulillah aslamu no temana ka boy amina do fatima al batu هلك سكتو جن بي بافو فاطمه افاير جني وبابو سكفوتو افاي جني وبابو ولا سكفوتو نياكلي بالا زهرا کا انورسر دو سيف نيرو لا بيتا فماتا تراولي نيالك كندي انا كانبو يوكا كنن نيفي فلا بيكا كنن هنو سيما يزرو شينا كنن كدا كني مو ماين كنن سي مالي كونا يبولو دي لا ديكي قولي لي فولو هلك سيغاتو وان برتر دوتي بفاطمه الزهراء كرامغو كو اكو مولودو كبو كرا كبانغني اكو كبو سيغافوتو اكو مني ني ngamba fo zahra takabwai kabako afo ako kada munga ni molduke ala fama bin soja siga fotu ngani Fatima tu Zahra ka molduke ko ala krabba bin soja hal siga tu rawante ni kran soja ray koro abana siga fotu ni kran soja ray koro abana angana klonga ke kraso mo kula siga tu nikini mau mafe ni makar bono fe hali ka fondi kitati fe mau manna na joy ka du kono ka sanna ko mbe fe nganti dewve madafa singa fo robbe kanata fo na ya ibake ala kama fi tv mb fendi dewve kanata ka ta awere kana afara ka ku tv أكمل نعم كرافة نعم كرافة سموفة الله يربي بابا ولوني ما تدا بالله هل كرافة سمو ودل لك سوسولي كنا على كرافة
صلوات ربي وسلامه عليه صلي فاطمة الزهراء أنا سيدنا علي أيوة ترى يا رولوك برولا منو كما كنت مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان وتذكر أنا تفسير تيجي دوكو أيوة كم مرج البحرين كو بافلا بيبولي كانيون كوبي بديني كلمة كم يقع بجيتي نيامينيونا أشتي درداغو شيكا أكما كو بجين شلي كلو لوني مرجانا أيوة كو دبي بوي بوي كابو بينا تفسير تيجي دوكو كو بخلي ويسيرنا لي بفلنا ويفاطمة الزهراء kangala bi mu ni nyonche no e barasi ajif la kana dazago nyonga ode alkira pay sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salli lulu ni marjana mi bi wala lulu oy hasani marjanu oy husaini ولبل سماري ولبل amin om so pay ايوه البتول de pas ma bangi folo ale de kuma bangi na je de pas bi badde bela abi boro kena bay kanyana je kanyana fimbo ode kama uba fo Fatima ko el muhaddisa ko mimi boroke kadaka de pas ma bangi ma ban soja ubi boroke noyi al batul afadi alkre sallallahu alaihi wa sallam cai Pedro Orola e quali creare usro Allahu akbar sigatula e ni ngara ko jeni ngaf sa jempe ibina ko Abdullah wa ay o kira fay jeni ngaf sa jempe slamo kasraka aywa o kira fay sigafutu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ana de kafisa slamo kasraka katime kira beka me slamé la kira bere ko ne do slamé ko sigafutu ولبل anga bunya ba beka sigatu fanga qur'ana yara ko kwan kanu bonyo Allahu akbar la nufarriqu bayna ahdin min rusulihi fallik ko angana alaka cide bonyo na ne qur'ana de ba be cide a beka bu ولبل okma ni ngara anga siraka ko jeni ngabo abe ode alakira bay sallallahu alaihi wa sallam ode kama cedo ko ko abul fari ay adama tan aywa afa adama ka hawa tan ka nuhu tan ka idrisa tan ka dilkifli tan ka sekira ka sabo ma ka abubakar fo ka umar fo ka usman fo ka ali fo ga ma febo krabam unana nyini nga ko jilike ere pana ko tiki kuna ma febo krama ko ko rajimi ako huwa fo kan mati ko nyaaye ko betanu safe ye kuma labe ko mino ke ko tan ya soro kuma be ka dogo atanu ore kama nyinda de ka bota hal dik sigatula kama godo sigafutu dunura sidna ali al fatimatu zahra oluka furuso kunde ba faunda aywa ke do dola du kono nye kumume ba fini janama maliki klela nyonga aywa fo bi fie kama godo odo ko ni masega kuma fere he e muso manga ke begi farati bide falli ko le sida do jogo mai sigatula kama godo oluta kundo jogo yana wal mai bina dro kana soro ena me ki bin illa fi ena nasro muso ke me ka dabru sama ko blondala ibi koroto shegi blanda shegi blanda bi idenga bo falli ti sigi terke do fi aywa barokena hamma mandi sigatula ni premier khala aywa abo miko ba cha zuroer bi se kwanga bitabla wa hay chai karki bogana on ye ginundi aywa ay premier kura ketala on da do ko dam na folo sagare sokono na manti wallahi sigafutu sadaka musoma ke Fatimatu Zahra sigafutu ولبل o aslamu ala ka muso ke Fatimatu Zahra kama godo o koni iduna li kina kono nyi kono wallahi ra iduna hal sigafutu ولبل aywa ami dugo fana ke islame muso ala ka accew ke sinali amin ya rabbi ala ka accew ke sinali amin
ala kanu ka Abdullah ibn Ubay ibn Salul yede kenya ko mun mbay amake kira fekle kile abeyo robbalaw singile be halli ko ko oye sirna lini Fatima tura barola ikana mirki bene nyakoy aywa ikana mirko kira bi fekate maneka koy aywa asira do mako kuma ana wuli sanga ta kira re ngi ngaka kiri tiga ni nyonje aywa ko gudu aslamo utara se ala kira bama salawatu rabbi wa salamu alayhi halli sirna liko kirama ako aywa ni may meka nyonzo sokana de aywa ko gudu kira ko mumbe o kira ma ko do rete koy aywa ne ibene fekate ma ka watar ibene fekate maneka aywa orobe Fatima ko kirama akwai wa kabisa sa ya do idogo ke iti fenda ko yala kataya kirako ako sinali awri nyoje kiriti mondi aywa kadaka aw flabbe ala bolo mina min ko mati aw bo kono fo ala ka bayna ako me ali mi ngoni wiye Fatima ndemso alayhi salam ako cher la mo la bimbo de fe ko sube ako me ali ede ka bo mulo ka tima deka ede kiriti era tibodi amin ako ali ako mi Fatima fe ka tima mo beka ako me ali de e fana ka bo mulo ka tima deka aywa ko gudu ya kera bara isla ko gudu mani kaba ko jamana pay wallahi ko gudu kaba ko jamana pa ami ala di deli ala ka lawani amin ola ala ka ledu woro aywa ni ma be mi mata ni cedo na ndege mi nanga dima ni musodo ni jonye feya amba fuy bi segaka mono ya fuy de tala ndi fla fora alaka okoro ndi joso aflana ndi sheneke we horombara yo wallahi utu asabana neti jena yake horombara do ayute no chegade annanna ndendef aduruna tinna maraken sin koro ndake mbulu ko aworona ni kire yembla bara nyuma mina perele do ko ke islamia ko bebo kono ni ko seli obo kono ni ko shum obo kono ni ko disabiri obo kono ni ko sinjitu obo kono ndi fla alaka ndi shwenike ndi jenayake ndendemfo dinna marake mbolo ko ni ala krem la baraj mamen mboke ala ka dafa no ala ka hereka no ala ka no sutura ala ka ponya ko ala ka sarake aljine ka njenye ka Allah haranye dugu jelin ko kenay nana kunche ni duwa dunye ka nyesi na ba bela jelema kren yala ambala ka munun ka wuli ka jobuena nin ko in laben ana a cesiri fe a kene konnana an karamogo denge no ye Sheriff Ibrahim Haidara ale nana kana foli ni wali nyuman donke Sheriff la bela jelen togoyala ani ka duo donku ye atligan fe baraw min sorolay anga je ka nyama daw fe ne president Maliki Konate ale ka cidende ka kuma comité be togola ame kena minga kena dugulende kala ban herama kono nuba wole ko nyama qur'ani ambo kena de kampi ka be samedi ma le 16 3e mois 2019 kala ba herama kono anno o ma ani so jalendo am fari fonni do ami be fo ka be wol nyuma ndo ka fo beki bismillah anga kenen noro mayinka a noro la ni fene a noro tude no e chebaw ni muso bawye ani so kadi bulena ni uye amba fo beko bismillah amba kenen mingani ye awa angara mo ana anfa no e anga sedi Ibrahim Haidara no Haidara di ay kenen noro ambulo wasafa la wasaka sabu kena o kena be na kara kena ni se fuma adaile wala ma uma adatu o kena noro madafa o ma nolo kena o kena soro kena wasara do jabi adafara
o kuma ma fa an karamɔgɔ ma ka bisimila falyatafaddal mashkura muazzaza ni abal make na ka kalande Umaru Kunare ka bɔ Kalaban Hɛrɛma kɔnɔ n'u b'a wele ko Ɲamakɔrɔkurani o kuma an bɛ kuma segin kumatigiw ma ka fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. A fɔlɔ na laban Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Ala k'an kisi ka bɔ shetana dangatɔ dɔrɔn. Kuma caman t'anw bolo nisɔndiya dɔrɔn. Nisɔndiya dan an b'o de la. An b'a ɲini mɔgɔbaw fɛ u ka dugawu k'an ye kɛnɛ in kɔnɔ halisa. An b'a ɲini mɔgɔbaw fɛ u ka dugawu k'an ye kɛnɛ in kɔnɔ. K'a nabaga bɛɛ fo. Mɔgɔ mɔgɔ sen bɔra a kɔnɔ kɔrɔ ka se kɛnɛ in kan ka kɛnɛ in bonya. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye. Ala k'an n'u bɛɛ kisi. Ko in dabɔra arijɛnɛ ɲini min kama yarabi Ala arijɛnɛ de ye Ala ta ye Ala k'an bɛɛ don a kɔnɔ. Ala k'o kɛ Fatuma Zahra bonya kama. Yarabi yan komite yɛrɛ an bɛ foli d'a ma. Tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ tɛmɛ nin kan. Silamɛya de ye tiɲɛ ye. Silamɛya ye tiɲɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amisari. Ka ni ɲɔgɔn kɛnɛ labɛn ka dɛmɛbaga sɔrɔ i la. A ka gɛlɛn. Mais Amisari y'a ta k'a k'a kungo ye su fara tile kan. A ka ca ni kalo kelen sa u b'a réunion ni a labɛn na. Wallahi u sara bɛ Ala de bolo. Yarabi arijɛnɛ bɛ Ala bolo. Ala k'a d'an n'u ma. Ala ka Zahraw kɛ k'an bɛɛ minɛ k'a jɔ a fa ɲɛkɔrɔ ka surunali don an bɛɛ ka taa arijɛnɛ kɔnɔ. Yarabi mɔgɔ mɔgɔ ka hakilina ɲuman bɛ nin ko in na. Ni hali sen ma se ka kɛnɛ sɔrɔ i ka hakilina ɲuman ka se i ka nafolo ma ka se i sen ni i farikolo ma Ala kana mɔgɔ bɔ o si la min bɛ kɛ sirifiw jugu ye. Ala kana mɔgɔ bɔ o si la min bɛ kɛ sirifiw jugu ye. Ala ka kɔto ɲuman di an yɛrɛw ma. Yarabi an bɛ foli segin ka taa an ka sirifikɛ yɛrɛ ma n'ale min kɛra nin ko in yɛrɛ sababu ɲuman ye. Dan tɛ ale ka foli la. Dan foyi tɛ ale ka foli la. N'i ko k'i b'ale ka foli kɛ dɔrɔn i b'a tiɲɛ. An b'a fɔ Ala k'a n'a sara. Yarabi a ka laɲini ye min ye tigi Ala de b'o dɔn. Ala k'o k'an n'a ye. Jugu min b'a la min bangena min ma bange se bɛ min ye se tɛ min ye Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ. Ala ka don du kun bɛ mun ɲinɛ an kɔ. Ala k'o kɛ a ka Ala ya bonya kama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. A fɔlɔna laban Ala ka ɲɛ ka d'an ma. An bɛ jama fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka komini Kalabankoro président bɛ an fɛ yan n'o ye Wocɛba Dungu ye an b'a fo ka barika da vraiment an ka wele mana s'a ma diɲɛ waati a bɛna an ka welekan jaabi vraiment ɲɛmɔgɔ ɲuman don an b'a fo ka barika da n'an bɔra la an b'an ka président Maliki Konate fo ani président Modibo Traoré ani an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye musow ka ɲɛmɔgɔ ye Awa Jakite an b'u bɛɛ fo vraiment foli tɛ an bolo nin kɛnɛ in kan n'i ko k'i bɛ foli kɛ dɔrɔn i bɛ tiɲɛli kɛ vraiment parce que depuis nin ko da nana ka ca ni semaine kelen vraiment comité wulila ka jɔ hakilina ɲuman bɛɛ lajɛlen na k'a di an ma nin ko in na vraiment wari bɛ kɛ mɔgɔ kun i bɛ ko dɔ dilan mais ni jama ma fara i kan ka hakilina d'i ma vraiment i ka wari bɔ bɛ kɛ bolo fu ye vraiment an bɛ Kalabankɔrɔ Hɛrɛma kɔnɔ tɔndenw fo an b'u fo wallahi u ka ɲi Ansaru ka ɲi an b'an Ansaru fo vraiment ne ma tɔn ye vraiment ka bɔ min bɛ bila Ansaru sanfɛ parce que i baden tɛ i ka ko dilan ka se nin na quoi wallahi hali sinji t'i ka ko dilan ka se tan vraiment an bɛ Ansaru mɔgɔw fo k'u barika da k'u waleɲuman dɔn an bɛ kuma segin an ka karamɔgɔba ma n'o ye Sɛki Sɛrifu Usumani Mamadu Hayidara ye ale de ye anw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni hakilina ɲuman in ye ni Ala ta fɔli anw ye anw de farala ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye vraiment an b'an karamɔgɔ fo dan t'a la a sara bɛ Ala bolo Ala k'a n'a sara kɛ arijinɛ ye an bɛ kɛnɛ min fɛnɛ kan n'o ye Fatuma Zahraw ka kɛnɛ ye vraiment bon mɔgɔw mana kira den bonya i ye kira yɛrɛ bonya wallahi vraiment karamɔgɔ bɔra sura ka wajuli kɛ Fatuma Zahra kan a y'an bɛɛ wasa bon vraiment nin kɛnɛ in an bɛ Ala fo k'Ala barika da cɛ o cɛ muso i wulila ka jɔ nin ko in na hakilina ɲuman na ou bien i bolonafolo la an b'i fo k'i barika da Ala k'a n'i sara kɛ arijinɛ ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Haja Tante Fatumata Traoré ale kun kan ka na nin kɛnɛ in kan ka na a tɔgɔma ka anniversaire la min labɛnna a tɔgɔma wɛrɛ fɛ fana nka ale ma se ka yan sɔrɔ dɔrɔlaw kama o kama a y'an bila ka na k'an ka na a représenter ka dugawu ɲini aw fɛ ka dugawu kɛ aw
ye ni kɛnɛba in kan sabu b'a labɛnbaw fo Jamiata Nasaruddin Islamiya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nka musoba min fana kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in labɛn an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a ye degun ye silamɛya sɔrɔ kunu ka se bi ma ni faamuyabaliya de y'a to degun ye silamɛya sɔrɔ ne ninnu kɔnna ka faamuya depuis waati jan depuis kɛra sa waati degun caman ye silamɛw sɔrɔ silamɛya bɛnna dingɛ caman kɔnɔ a tun tɛ bin o kɔnɔ o ye jumɛn de ye kuranɛ yɛrɛ ye min ɲini an fɛ a ma ko an tɛ ka fara faridaw kan farida kɛra 5 ye seli sun hiji jaga nka kuranɛ fana y'a ɲini an fɛ ko Muhamadu k'a fɔ ko ale ma dɔwɛrɛ ɲini silamɛw fɛ a ka kira laseli la fo n'a kɛra ale somɔgɔw kanu ye kɛra o de ɲini n'i y'a lajɛ kuranɛ ye sun fɔ k'an ka sun kuranɛ ye hiji fɔ k'an ka seli nka kuranɛ tilala ka nin fana fɔ o kɔrɔ ye o fana farala wajibimafɛnw ka silamɛya bɛɛ ye an kana siga dɛ kira n'a somɔgɔw ni mɔgɔ ma sara k'a sɔrɔ a cɛ kelen kɔnɔɲɔ b'i dusukun na kana ɲaga ka foyi la kafiri don a sala a kafirilama hali kana siga o la fiyewu min b'an bolo wula in na o de ye k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ an sigilen bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛba de ye Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a somɔgɔw a y'u yira bɛɛ la k'a fɔ ni mɔgɔ min kɛra ninnu fɛ Ala kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min kɛra ninnu fɛ Ala ban mɔgɔ la mɔgɔ min bana ninnu na e k'a lajɛ ten hali n'a ma fɔ ban mɔgɔ la nka ni Ala kɛra mɔgɔ fɛ ko mɔgɔ min kɛra kira somɔgɔw fɛ e k'a yɛlɛma tan ni mɔgɔ min y'u kɔnɔ ni mɔgɔ min y'u juguya dun o y'a contraire de wa donc o dɔrɔn de don ka na an bɛ kɛnɛba de kan Ala kɛra denmuso Fatumata alayha salam ale ka ɲɛnamaya kɛra wajibi fɛn de ye silamɛw ye ale ka wajibi fɛn de ye silamɛw ye muɲu na sabali la furucɛ labato la e k'a lajɛ tan n'a sɔrɔla ko ka Ala kota k'i cɛ sɔsɔ ka Ala kira sɔsɔ k'i ko jigida fɛn wɛrɛ b'i bolo ale de tun bɛ se k'a kɛ k'a jigi da kan ko ale ye kira den ye mais ale ma sɔn o ma ale banna o ma a n'a ka kira denya bɛɛ mɔgɔ minnu ma o sɔrɔ dun yala a bɛ bɛn o ye wa kira ka kuma dɔ bɛ ale sallallahu alaihi wasallam a ko hali ale denmuso Fatumata ko n'a ye sonyɛni kɛ k'ale Muhamadu kalenna a b'a bolo tigɛ kira Muhamadu den tɛ sonyɛni kɛ o sabu Ala y'olu saniya ka bɔ o ma nka o ye wajibi fɛn de e ni ne ye k'a fɔ Ala kota tɛ daga mɔgɔ si ye diɲɛ kɔnɔ i mana bonya cogo o cogo i mana bonya cogo o cogo kuma dɔw la mɔgɔ dɔ bɛ yen k'a fɔ a ma kafiri o ka bon e ni ne da ma n'an y'a fɔ an bɛ se ka tɔɔrɔ sɔrɔ a la mais Ala min y'a da k'o bonya in d'a ma a jeninen tasuma na o tɛ foyi ye Alaba in bolo o la min bɛ ne fɔ dɔrɔn k'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn an ka siran Ala ɲɛ ka Ala bato Ala ye fɛn minnu fɔ an ye k'an k'olu kɛ an k'olu kɛ nka a y'an bali fɛn minnu na an k'an k'olu to an k'olu to an bɛ alijinɛ sɔrɔ ne nin de ye an bɛ alijinɛ sɔrɔ ne nin de ye ka dugawu ɲini aw fɛ fana an ka jamana ɲɛ Mali tiɲɛ ka se bi ma fɔlɔ k'an to denmisɛnninya la an tɛ mɔgɔkɔrɔba ye mais k'an to denmisɛnninya la u bɛ mɔgɔ faga i bolo fɛn nɔfɛ an tun b'an mɛn de sous région na mais bi an yɛrɛ y'a ɲɛna mɔgɔ joli fagara Mali kɔnɔ bi a bolo fɛn nɔfɛ ne ko k'i k'a compter bi o ka ca dɛ mun y'o kɛ jogo de tiɲɛna mɔgɔ dɔ de kumana kunu n'o y'an karamɔgɔba ye Seydou Cherif Ousmane Mandani Haidara k'a fɔ an ka jogo dilan an ka siran Ala ɲɛ an ka jogo dilan ale kɛlɛla o de la kunu ale y'a ka degun bɛɛ sɔrɔ o de la o tɛ bi ko ye o ye depuis kira tile sallallahu alaihi wasallam depuis kira sara mɔgɔ si ma wuli k'i bi kira taara ka fɛn mun dɔn k'i b'a bila nɔ na ni kafiriw ni nafigiw y'i to yen kira ka sahaba si tɛ yen min zala a yɛrɛ ma ten fana kɛra Abubakar kelen hali Abubakar yɛrɛ o ko Abubakar dɔw ko k'u ye empoisonné de a si tɛ yen min sara a yɛrɛ ma mun kama u tun bɛ sonyɛni de kɛ wa u tun bɛ namara de kɛ wa u tun bɛ mɔgɔw tɔɲɔ de wa u tun bɛ mɔgɔw faga de wa la
ko kira taara ka fɛn minnu to olu y'u cɛsiri k'o de bila nɔ na u y'u ka degun sɔrɔ nin de la o la ni mɔgɔ wulila Seydina Ali ka kuma don k'a ta kunu fo bi kunu ni bi silamɛya la a bɛɛ ye kelen ko fɛn min ye kunu ta dilan o de bɛ bi ta fana dilan dɔn tɛ dɛ o ye jogo in de Ala y'a ka tɔɔrɔ bɛɛ sɔrɔ an karamɔgɔ y'a ka tɔɔrɔ bɛɛ sɔrɔ jogo de la ne tɛ maa ka juru t'a kan na a ka tɔɔrɔ ma se maa ma a tɛ maa neni a tɛ maa dɔgɔya nka a ye siran Ala ɲɛ a ka Ala bato Ala y'a ka degun bɛɛ sɔrɔ o de la o kɛlen ne don min mana bolo dɔrɔn k'a fɔ aw ye an ka dugawu k'an ka jamana in ye fɛn jogo de tiɲɛna o de nana ni problème ye bon pour que k'a ban dɛ fo jogo ka ɲɛ de kitabu cogo dɔ y'o fɔ magamatigi ko wa iza usiba alqawmu fi aklaqihim fa akim alayhim ma'ataman wa awilan ko adamadenw na ni dɔwɛrɛ ma tiɲɛ adamadenw na u jogo kɔ k'i ka tiga su saraka bɔ u ɲɛnama ko ka tilen ka kulo ko ka si ka kulo k'u sara bon anw b'o de tile la bi k'i ka tiga su saraka bɔ u ɲɛnama ko ka tilen ka kulo ko ka si ka kulo k'u sara u ɲɛnama an b'o de tile la bi an bɛ dugawu de kɛ aw ye yarabi nin kɛnɛ Ala k'a sigi caya musoba min ye nin kɛnɛ in labɛn yarabi an bɛ dugawu k'a n'a cɛ Ala ka hɛrɛ k'u ye o ma hɛrɛ min ɲini diɲɛ kɔnɔ Ala k'o d'u ma aw yɛrɛ Ansarudin Islamiya minnu faral'u kan k'u dɛmɛ ka nin ko in ɲɛnamaya ka Ala ka hɛrɛ kɛ n'aw ye yarabi Ala k'a n'aw wasa yarabi labanko ɲuman Ala k'a d'a ma an karamɔgɔ yɛrɛ Ala ka don an n'a juguw cɛ Ala ka na jugu s'a la yarabi aw yɛrɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye sigi kuntala janyana mɔgɔw taayɔrɔ ka jan an nana dɔrɔn ka na dakuɲɛ fila foli kɛ an ba tɔgɔ la k'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu an baraji kɛnɛ in sigili an nisɔndiyalen don nisɔndiya dan na kɛnɛ in sigili a ma dabɔ fosi kama arijɛnɛ sɔrɔli kɔ ani Fatumata Zaharaw kanu sɔrɔli Ala ka se k'o don an dusu la cogo min na wallahi an ye kɛnɛ in sigili dabɔ kama an y'a daminɛ kabi dɛgɛ la an b'a dilan dɔɔni ka na sɔ kɛ k'a di mɔgɔw ma alhamdulillah ɲinan nana se an b'a san 7 na an ye kɛnɛ sigi an b'a ɲini Ala fɛ an ye kɛnɛ in ladegeni ta mɔgɔ min yɛrɛ la n'o ni Tani Famata ye madame Aidara a ka foli b'an bolo kɛnɛ in kɔnɔ yarabi sijan ni kɛnɛ labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a di karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ ma Tani Famata an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔ k'a fo dante foli min na an ye kɛnɛ in ta ale ka ladegili de la yarabi jɔnni kunnandi sababu ɲuman an b'a ɲini Ala fɛ yarabi a b'a kɛ ni nafolo min ye Ala kana ban Ala ka barika don nafolo in na Ala ka jidi Ala kana mɔgɔ bɔ a kɔ min bɛ a kuma suli Ala ka barika don du in na Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ Ala ka kɛ dalu an bɛɛ bolo la wa salamu aleykum wa rahmatulahi Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa ala ali Seydina Muhammad wa sallam an balimakɛ ne tɔgɔ ko Maliki Konate Karabankoro hɛrɛma kɔnɔ président de don o bɔlen kɔfɛ i ka ɲininkali filanan ko kɛnɛ yɛrɛ sigilen ne hakili la bon ne hakilila min bɛ ne na ala kɔni o kɔni ye wasa ni siramaya ka wasa n'a ka kunkɔrɔta de bɛ nin kɛnɛ kan parce que munna n'i y'a ye ko siramaya fɔ laseli de ka kɛ a ka bɔ ɲɔgɔn kalama ka ɲɔgɔn kuntilennafan dɔn ni ka aw tin don ɲɔgɔn na aw bɛ ɲɔgɔn dɔn sigida la o la siramaya kelenya bɛ se ka sabati a ni ɲɔgɔn cɛ a n'a hinɛ kɔni n'i ko a nafa kɔni alihamudulila nafaba de sɔrɔla a la n'a ye fait que kɛnɛ kɔni sigira o yɛrɛ ye nafa fɔlɔ ye fɔlɔ silamɛya ma n'i y'a ye ko silamɛw fɔ ka dɔn ko silamɛw de bɛ yen ni silamɛw kɛla ye a bɛ ye cogo di a bɛ dɔn cogo di fɔ aw ka fara ɲɔgɔn kan ye donc kɛnɛ yɛrɛ nafa fɔlɔ y'a sigilen ye o kɔfɛ an ka kɛnɛ nafa filanan n'o ye an ka laseli ye na an hakilila ye ka silamɛya ka cari diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen n'o ye ka jogo ɲuman sabati alihamudulila mɔgɔw sɔrɔla kɛnɛ kan cɛw la musow la minnu y'o o taasira faamu n'o y'o minɛ donc ne bolo nafa tɛ tɛmɛ o kan quoi nafa dan de don o kɔfɛ an bi kɛnɛ yɛrɛ si sababu minnu y'a sinsin ka jɛn a ka nafolo kɔ ka a ka wari bɔ ka don nin kɛnɛ in na tiɲɛ yɛrɛ la an b'ale fo parce que waritigi caman bɛ dugukolo kan wa mɔgɔ bɛɛ ni a hakilila n'a ka taasira de don n'i y'i ka taasira bonya i ye yɛrɛ de bonya i yɛrɛ bonyanen o de bɛ se i ka jɛkuru bonyanen ma i ka jɛkuru bonyanen o de bɛ se i ka jɛkuru sababu ma
don i ka jɛkulu sababu n'u bɛ taa dulon fɔ kila muhamadu la sallallahu alaihi wasallam o bonyani ala bonyani sara foyi t'o la fɔ alijinɛ an b'a ɲina ala fɛ alijinɛ ɲuman ala k'o di an n'a ma ala ka n'a kɛ kila sigiɲɔgɔn ye alijinɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ ala ka bɔda di an n'a ma a ka ɲinifɛn diɲɛ lahala ala k'o nɔgɔya an n'a ye a bɛ siran fɛn min ɲɛ tɔɔrɔ la diɲɛ lahala ala ka don an n'o cɛ hali bi an ka jɛ ninnu ala k'a sinsin ala k'a sabati ka san nataw yira an na an ka jɛ ka ni ɲɔgɔnna caman sigi nin diɲɛlatigɛ kɔnɔ ala k'o nɔgɔya o bɛ kɛ ni nafolo ni kɛnɛya ni dɔnniya min ye yala bɛ ala k'o nɔgɔya ka a furukɛ yɛrɛ fo parce que n'i y'a ye ko a ye nin sigi nafolo b'ale kun a y'a bɔ a kunna k'a sigi mais ni furukɛ tun ma jɛ n'a ye a tun gɛrɛ a bolo a ka se k'a sigi donc tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ furukɛ fana fo a kɛnɛ ye ka hakilila fara a ta kan pour que kɛnɛ ka se ka sigi ala k'u ka jɛ sinsin furu tɔnɔ ye fɛn min ye n'o ye bɔnna caman bɛ ala bolo a tɛ foyi k'a la ala k'o nɔgɔya an n'u ye yarabi jɛ ala k'u ka jɛ kɛ laban alijinɛ kɔnɔ ala k'o k'an ye tila n'a somɔgɔw ma sɔli ala suru an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma kalabankura hɛrɛma kɔnɔ jamiyatul ansardin ka komite mun bɛ yen olu de ye kɛnɛba sigi fatimatu zahara ale ka anniversaire o ɲɛnajɛw hukumu kɔnɔna na o la an bɛ dugawu kɛ ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ ta ala ka o yira an na an ba min ni nin ko bɛɛ lajɛlen jala b'a bolo n'o ye madame haidara tanti fatumata tarawele sija ni kɛnɛya ala k'a d'a ma a bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman bɔra an karamɔgɔ min na a seyidi sharif usman madan haidara ala k'a ɲɛ mɛn a la an bɛ dugawu k'a ye sija ni kɛnɛya ala k'a d'a ma a bɛ wuli ka jɔ min na jamana in ye su ni tile ala ka jamanadenw kɛ k'a faamu ala ka jamanadenw kɛ k'a dɔn foli ni waleɲuman dɔn k'o ta k'o ɲɛsi aw ma aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini masa fɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ